بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله. لما ولك خيرك عنه يا ربي. عليك عنه الدماء. أمين يا ربي. عليك عنه يسر. أمين يا ربي. عليك اللبن من المندي. أمين يا ربي. عليك السعين يا ربي. أمين يا ربي. كما عاشوراك يا رب. ترى تدوم أما ينصره. أيوه. منبهين يا رب. لأن توتورين أنك سورة كندي بغدايتا. أيوه. ومسو دي فاتورة كبين أما دمواتي يا سورة نمزون بتالمة دمورة أما سكا ينصره ودوغو سامي دوكي سانكورا دونا على كهير الدم. أمين يا ربي. على كهير الدم. على كهير الدم. على كأنك شامن تورو. أمين يا ربي. أما فدي سنيني وربنا من بلو. أيوه. كجرابو. كجرابو. أيوه. كجرابو. أيوه. نقول جرابو الله بوا كلامه. أيوه. بس كيف نقول نقول بورا كلامه. جاك على الدين مهمة. أنا من الدين مهمة. أيوه. ديفرنس بولا. كجرابو. أيوه. أبين بلوكشي. على كده حسنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة وادفعوا البلايا بالدعاء. أنا نفرد الإنسان نسرق بوليه. أنا بنبعثوا نقول فرقة نسرق. أنا نفرد الإنسان نجيك ديليه. بنبعثوا نقول فرقة نسرق ديليه. بلايا الله قم به ندعوه. الله أكبر. لا يرد القضاء إلا الدعاء. الله لا تكفي السجال سجي فدعوه. أيوه. ندعوه كذا. هل لا تجنا بنا دعوه بعفينيا موكم. ندعوه كذا. ناله ينيلا. أيوه. وبا لا تكفي هيك. أتفهم شيء. كل ما ندعوه فرلا. أبيه ما بيو كبوما. لا تكفي كسبة. لا بوكا. سكي. أنا قاعد مسافر. أمين يا ربي. كيس أنا هيرة لك. أيوة. دم الله ولا بسيرة. أمي ما بدك. أيوة. أنسرائي. يلو أيوة ولا. أيوة. أدوم. كراي كل من ده. أني كراي من زو. كده وتكيت لك أنا. أكون فما فما بك يا آدم الدين فيه. كنت مبالغ. وهي النتيجة. كم في بيباك واجب كبير بالا يا واجب يوفو ودوم او بيسا ولا غابه دم مننا ايوه بس هي لا كوين يغلن كوسو هي لا ندوم انا تمام انا نشام ايوه يرا اني سانجا سامباكلي سانتي مناني ني ساموا ايوه اني سامورو الله اكبر انو الله سامباكلي سانتي مناني سامورو sangilin dɔw bɛ sa dɔw bɛ wolo dɔw bɛ sɔn dɔw bɛ jɛ dɔw bɛ fanga sɔrɔ dɔw bɛ fanga la sangilin bɛɛ kɔnɔ k'a ta ka bɛn bisimila fanga n'a bila bi la ko b'o cogo la e bɛ den min sa min bɛ f'i ye i b'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan k'i yɛrɛ bɛn ala ka kumakan ani ka mɔgɔɲuman ka kumakan ani ka baara ma n'o kɛra kisi sira bɛ ye kisi min ma n'a kɔni bɛ kisi saya la o saya n'a tɛ kisi o a y'a bɛ yen n'i y'o kɛ n'i y'a kɛ sɔgɔma kɛ n'i y'a kalan sɔgɔma k'i tɛ se a tile n'i y'a kalan su fɛ k'i tɛ se o su o ye saya ala mago ma don i sayali la n'a mago don la i bɛ ɲinɛ a fɔli kɔ i t'a fɔ fiyewu. Wafana futem kishira shisha ala sayade bina oba mabi lebe na sayade kono kizabe electron kaya info ani ka sel mo yaketa ani ka sel mo yaketa ani ka sel mo yaketa ni tanu soro usara biye tanu mo ndo bara jumu isa bara ni ba ka so ni mania bi le yemi ni folo yemi ni ga bara ni na banya ite ni fu ni
wani badin bi fa ni beitai ai bangi beitai wallahi ni magana sai ya jarrabo ni sai ya jarrabo ni ba jarrabo na fulo badin man ga chuko dun lo bita kato walillahi khaza'inu samawati wal ardi ni kusangulu la mun san baubi fadin bis sanin jamani walla kablai ibn kullu la mun san baubi fadin sanin jamani walla kablai abai yanda ala nahi da da din nafa inna fala yi mai kuma zan da so ne baraka ala ko kala wadi inna fala yi wadi da mun ibe ce da mu da Allahu akbar mai sai ma bakare ala kala mun fala ما فضلكم أبو بكر بكثرة الصلاة ولا صيام وإنما فضلكم بشيء وقرأ صبره. أيوة سيدنا أبو بكر أقول صابوا ما قلت سيدنا أبو بكر ما بسيا ماي يسون شامي ما بسيا ماي يسين شامي أبسيا ماي فما ريد على يسبت هذا سكونا ولا تقول بكو الإيمان أكلم مني على الدين قبل نستعبد بتاعي الله أكبر لمن يعني على الدين سكي ما دون لبن ما تنوى ولا ده ايوه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم تسليما ان 13 سنه سنتين 7 التي سنتين 7 قضاها صلى الله عليه وسلم بمكه من مبعثه تاتاچيلا الى يوم هجرته تاسع ابوغون ما كان مدينه السجره ايوه كانت وسان تاني سباجرا آلاما بكره بنين غوانزاني ودموعا بكره نيجي غوانزاني واحزان بكره بنين غوانزاني الله اكبر كافين يا بلينغاس كابلا سكي يا بلينغاس كابلا بلا سكي يبرا فجين ولا صوم كلوا بدوسو imana bola wala ni bidon so wi santan sababe ko la ni bessa ni faga ni faga yesu ma yafa wani shaydu fulfulay musudu amar bin yasriba Allahu akbar ka ce yasrib na amaru fa'i wai shi bi tuwa mai sai ne akono ni fa mun da illa an qalu rabbuna Allah ma da yarfa bi an mai alahu yufa wa da kasu mai alai mun fa wadron da kasu lam yan'am fiha sallallahu alaihi wa sallam bi sa'ati surur ma fi santan sabayno lakin nusajji ala garam moros o me masro santan sabayno lakin nusajja santan sabayno de ko damma lakin nusajja suro ايوه او يوم راحه قط هنا قتل كده لا في البيت فيك لا على كلام نصر كان تنسى منه كيكين ده بالمنات يا لنا ابن هذا من امدرك من بي اني من من يكون توفى يكون توفى ما دوما كوبا بواكا ما دوما من بتوكا كوبي بواكا نتورك يعني بنوصل بدنا يا لسر بركز لا فاني سورة الأنعام أقول ولقد كذبت رسل من قبلك أيوة فصبروا أيوة على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا أقول من هي أقول لم تبدل بكلمات الله شو يقول ولم تبدل بكلمات الله يرى ما يجيب بس الأمر كذا أتلقنا من بيدافع أيوة أقول أكلم أكل ما أوذي هذيك من كتاب ربها لا مبدل لكلماته سكي bon akai yikira chaman da wanda ya ka koyi aiwa Allah da bika misala kai tasliyatan da ka halin da suke akwai ne da goyla kafin yikira chaman da wanda ya ka koyi akwai fasabaru kiran musaballa alama aiwa musaballa fenka wanda da musaballa ka kudubu yin da ya tango musaballa ka mabla aiwa wa uyu kafin toro dam bele jelema tore mun mata ata mun nasruna sa'an masakan da mun nanuma abana da mun nani do fiye wala mu badira da kalmati da mun kuma mun masu ko wuri ko mun saban na biyu ko ka alaka da mun madina Allahu akbar amma mu zo mu ga sabale ta ka tunani ka
muso tɛ hɛrɛ sɔrɔ cɛlasigi la i ma tɔɔrɔ ha muso si tɛ hɛrɛ sɔrɔ cɛlasigi la k'i ka tɔɔrɔ cɛlasigi hɛrɛ ye jumɛn cɛ min b'i furu a b'i furu kabini fa ni ba bolo don cɛ natɛ y'i ka den sɔrɔ a ye e yɛrɛ bɛ furu cɛ ma don min i natɛ y'i ka den sɔrɔ cɛ ye i fa ani ba in natɛ ye i ka mɔden ɲuman sɔrɔ k'o mɔden sɔrɔ sa o kana tɔkɛ tɔgɔtigi ye ka e ka sigi o suba la o tɛ kɛ f'a ka so ni sɛgɛn na u y'a bilen k'a sigi dali ye i y'a bɛɛ kun aw denmisɛnnin bɛ tɛmɛ dɔw la ni sabali la ka to ala ka fɛ garisɛgɛ ye fɛn min ye a tilalen ma ala fɛ a bɛna tuma min ba ni ala b'a ka teri min fɛ a t'a suuri kan a bɛna dɔɔni ka suuri kan i bɛ ka ala ko da i tɛ ala t'i fɛ n'a m'i faga ka bɔ a cɛ rɔ fa bɛ b'i la ala bɛ minnu fɛ a bɛna dɔɔni o b'u dɔɔni min sɔrɔ u b'u wasa don o la fo ka taa caya diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ ten diɲɛ fɛn o fɛn ne ye jɛn ye n nana dugu la n'i kɛra n'i ye gɛrɛgɛ de i bɛ sabali de n'i taara misiri la mɔgɔw b'i tigɛrɛma nin dɔw tɛ kalan min yɛrɛ ye nin dɔw tɛ silamɛ o bɛɛ bɛ f'i ma i bɛ sabali min b'o f'i ma don dɔ i bɛna fɔ karisa sɛ naani sabali de bɛ si sabali de y'a si ni ma sabali dun i b'o misiri bila i bɛ taa min fɛ i b'a fɔ ko cɛ ne ye nin cɛ min ma tun bɛ karisa fɛ yen n'i y'a ye ma se ka bɛn den walahi cɛ min maa ɲinima i y'o sigi ma sabali bali wali baliya sigi fo adamaden ka sabali fo muso ka sabali n'i ma sabali i bɛ furu yɔrɔ caman kɛ sigi furu yɔrɔ caman n'i b'o kɛ i bɛ nin muso dɔw ye a ye furu yɔrɔ 6 kɛ a furu yɔrɔ kelen bila a ye den kelen sɔrɔ a bɛɛ la a den si ma sa bɛɛ balo la furu yɔrɔ kelen bɛɛ a ye den kelen sɔrɔ a bɛɛ la a den si ma sa bɛɛ balo la den wɛrɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ i la nin tɔgɔ y'o fɔ a jamu dɔw na ko nin tɔgɔ y'o fɔ jamu tarawele bɔn jamu ko jara nin ko fɔ fana ne sigilen bɛ to sa a bani la bɛ bɔ denw na a ma bani la bɛ bɔ denw na i bɛ a bɛ baw la parce que kelen b'a fɛ ka taa faamu ko fɔ muso sira fa furu sali a bɛ taa sigi yɔrɔ den ta jumɛn fo adamaden ka sabali kira sahaba minnu tun b'a mɛn ni tɔɔrɔ bɛ sɔrɔ tɔɔrɔ bɛɛ ala k'a ma ko fa sabaru kira ninnu sabalila ala ma k'u jigi ni yɛrɛ bɛ kɛ fɛn dɔ salila kan la ilaha illallah ma dabila o de sɔrɔ kira ko a bɛnakɛ fɛ yen n'o ye sɛbɛn ali fa bɛ ye gafiri malen bɛ a ko i den ye wele kana n'a sɔrɔ masaya de nege b'a la an b'a kɛ masakɛ ye ka siramu na n'o tɛ n'a sɔrɔ nafolo fantanya de b'a la an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan fo ka wari caman sɔrɔ min yɔrɔ dɔ maa bolo an b'o d'a ma n'a sɔrɔ n'o tɛ lɛni kuntigiya dɔ bɛ ka d'a ye an b'a kɛ kuntigi ye n'o tɛ wari b'a ɲininka ni fa de b'a la an ka wari fara an b'o fara ɲɔgɔn kan ka taa furakɛ sigi olu bɛɛ ta fɔ maliɲɛ fila a ko baba u ye nin de fɔ n tɛ fa nafolotigi n tɛ masakɛya fɛ kelen n tɛ kuntigiya fɛ fila n tɛ wari fɛ sawa u ye min fɔ fa tɛ n na fa tɛ n na baba n ye min f'u ye wallahi ni se b'u ye ka tile jigin ka bɔ san na ka n'o da ne kinibolo kɔnɔ ni se b'u ye ka kalo jigin ka na n'a ye k'o da n kinibolo kɔnɔ k'a fɔ ko nin ye min ye ko n y'o dabila wallahi baba n t'a dabila fo ala bɛna min kɛ den min fɔ ala k'o kɛ Allahu akbar ni fɔra kɛ ye min fɔ o ye mɔgɔ ye ala kɛra fana filɛ k'o fɔ sigi o de ala ka fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli sai ne fa a ko wala tastajil lahu ni yɔrɔ ni ba ni tɔɔrɔ fana kɔrɔ to a kɔrɔ sa a bɛ a ba min mina ala ko kira boko da kɔrɔ t'u kɔrɔ wala tastajil lahu sana kɔrɔ t'u kɔrɔ a ko fɔ ma ni kɛ a ko ka bi ma ko a mu bi
ko tuman jinni ya take tuman jinni ne ha tuman jinni la ilaha illallah imana ka sa sira sandan seyin sandan seyin sa kan wani don ngani gele ngani fula o sa muru imana ko sandu laban ba so ina biye nakatan chama ni buna ni mo talanki dafi sanduri wono ni chama ni wonni o ni kishi chini bora bitaro ni bo ali sin de bo masabina ta ni te bo wonna ite bola ni man amewme e beta wonni jillu na tigi se pani na fuku ka sadan ka kenen tenkene tan lala ni na ga sanama do bro الدار تجويد الدار دولي ها ويجي من يرى تجويد منه عليه يرى بالنبي سلاماتنا كلاماتنا كافريتنا لا إبلا لنا ولا فابي تروي بولا سن أبي بولا إذا كتام من نبا أبو كان يجني بس كبوتل بير ناي يا كم وتعب ما بير وادي بيرينغو بيرلمي ما بوتل بيس جوجو بيرلمي ما بوتل بير يبغى قاتل ما هو منا يبغى كاي يلا بولا بيندل بس أما يلا بولا كذا أي يكون يكون باكه سيزي تبغى بشير لبيك وتم ما كسر علانية سانتاني سبعين يوم على كلام حكي لسي كلوس لما غنقوله أما اللي في كلوس رو لذلك نعمة أمور كافر لذلك نعمة كل لا في أمور سانتاني سبعين الله أكبر أنا بس منين كافر منين من الإسلام ولا من تقول تقول كلام يعفو ما لا يدري أبغى مني فاهمتها فهم الدورة بدأ على في توصل وكبر يجيفها الله أكبر نجمين الشهادة شيء بشوية شيء بشوية تقول هذا جيفها من يرى فراتوه غير فراشوين من دالة أيوة كدالة بتوي بدون في كدالة بدون يتبغى يفرادوه يسي اللي فراسولي إذا شيء بشوية سرو الله أكبر غير بجيفها مسكين أيوة أنا أقول أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منهم ويعلم الصابرين يبقى بيقول ما بعدنا قبل ذلك أكيد عندنا فعلك السبب بقول بدون ما بالنسبة للإسلام يعنى السبب بقول بدون أيوة كسبب ويقول ينشي نيو سبب يجيب بسبب بيت سبب على كتاي كاتوي كسبب على كتاي كاتوي كسبب يجرى جدياك كسبب يكنا إنما نقولها ليه تدور أنا بعد الإسلام زي سبب لنا بس قالوا بكو قبلي كذا بكيا بيتي يما سولوتي وفورا ورميو سولي من نقولها أتبان في كيف دوك سولها متى ها أتبان في جمله إذا بيقول سولي من نقولها يما لودي أيوة أنا هو بفهم يجي جهادي تزون كلا أيوة جهادي النفسي بي أيوة أبي جهادي كلي كلا كبار موكا موكا يقول فإن الجنة هي الله أيوة هذا إلا أن 10 السنين التي قضاها بالمدينة سنتين سلام موكا مرا أيوة مرا ما في أمام خير كلا سلام سنتين ليسا ما نريد كم مدينة أيوة كانت وسنتين كيرا جهادا أدكر كلا واسع متواصلا كلا تقول من يورا الدرم لم يفتوا شهرا كلمة عبدا واحدا من كلمة ولم ينعم فيها صلى الله عليه وسلم بالراحة يوما واحدا كلمة فلنقول كلمة الله في علمه أني من يمه نسد ولمه كلمة فلنقول متعدل فلنما كي وسردان فلنقول مدينة سهل وقت كلمة جهاد متواصل الله أكبر بدلنا بدل بريدون بدلنا نجر بريدون بدل سمرانا بريدون شو جاي لا حول ولا قوة إلا بالله رسول الله زادنا وبري ودي سوره ودي يمنا وبري مرة
cɛ jihadu bɛ sen na dɔrɔn. Allahu akbar. وكان شدد العيش فيها بالغا أشدها. balo kanniya balo jugu Madina sigi la o fɔra gɛlɛya dan de la. الله أكبر. فلم يشبع فيها صلى الله عليه وسلم من خبز الشعير مرتين. نوران كابنو نجد كيف على دبدبين ذكر موش نفسه في يوم واحد ما كفيه كيف أقول لك سوى كابين وما سوى فيه أجا مدني فانتازمي هنا مدري أقدر ما نقدر الدنيا مدني غير الدنيا. أيوة نعم. لقد كانت من حبيب بداية الهجرة أيام مشرقة. كلام بولي كان مدينة دون مدينة زيلا ودون جيران بكوجو دون مورين بكوجو. أيوة إلا أن أكثر أيامها كانت مهلكة. مسافانا نجاي دون زمان فرس لا نقول وبين ما بتوبين لما أبي على كده دون وشمان بنات ما أدون مدينة زيلا لا يهودي اللي مبلغنا أيتام مدينة غافرة. مكذبين لبل قدامه مدمسيهم سكي كجانين داني ومن من لبل متبطرون من يفاي ها ومكروا مكرا ايوه ومكرنا مكرا. ايوه وهلما يا اخوتي الايمان نعيش بارواحنا مع رسولنا. قل ما مثل جوازا بل مجاه ايوه ارجو كي اسلامي ارجو كي ايوه انتنا انا على كده انا جاي بالمين ده ايوه كده المفعل وحبيبنا انا يقول ترجع المفعل تلك السنين والسان سانتين انا يقول انا عليه سام انا يقول لك يوم بلو ايوه كده سان دامي ده كلامنا ايوه لو يقول ايه سروا اي ها من يوم ده يكون يسر والله اتتا نقول بيتو من بانجلا كي باسر لما يمين بيتو بتاعك مويه يمين بيتو من بانجلا بتاعك مويه بتاعك مويه. انا لله وانا اليه راجعون. بتاعك مويه أنت بدو لا حول ولا قوة إلا بالله. يبدو لي لما دينا كوي على كراتاي. نقول ما نوع. دو ما يلا نبغى ما يلا يوم يلا يوم كور لمبة مدني مسير كنا كنا كوي على كراتاي دو يلا أبني بكنا يلا أبني يجلون تو كيبوردا أبني سامبي يكا كذا أكا مدني سامتانك أستوى كنا. misali min so bora ada bin zan da san bare bo ta da ma ko ni ga min da ji balikana min go ko ai akwai ni ne tikete na wimbo o so be ji na tikete na wimbo na tikete na wimbo so be ji na tikete na wimbo muso kun da go mun ba shu ka ge la ila muso mun ala shu ya yi sika min do patron na ma يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالينا أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. من آيات بتجدون مجال سووا لنا أيوه يا ابني أنا تعمدون بنا من موضوع شان لنا جمسوا بيجوا ما تقولون لك يومنا ولكن بروك كلا مزوفي أيوه لا أمبارح عندنا kisira masakɛ muso minnu b'a bolo a ye muso kɛmɛ bɔ muso kɛmɛ de b'a sɔrɔ jɔnkɛ bi duuru b'i bolo jɔnmuso bi duuru bɛ dɔw bolo dɔw bɛ yen jɔnkɛ kɛmɛ bɛ dɔw bolo jɔnmuso kɛmɛ bɛ dɔw bolo o b'u ka baaraw kɛ muso de y'u kɛ baara si kɛ o de tun ye masakɛ ye n'u ta ye o fɔlen sa yɔrɔ muso tolen bɛ curiosité la diɲɛ foyi tɛ yen ni maa min bɛ. N'i ye bonya sɔrɔ sisan min b'a manifester k'a yɛrɛ dunya la fɔlɔ o ye muso ye. N'i ye bonya sɔrɔ. I ye misaya sɔrɔ. Ne bɛna yɛrɛ ɲɛ la fɔlɔ. Muso. Ni muso bɔra yen den muso ka na. Muso. Sigi. Ale de bɛ adamaden ka sɔrɔ dangane kan. Hali yɔrɔ fɛ yan. I b'a sɔrɔ
moto ni kelen sɔrɔ a bɛ moto dɔ ko mamari ye capable la ka sɔrɔ dɔw bɛ taa kabulu ha mamari ye capable bon o moto bɛ i bɛ t'o kan sotama dɔ y'i kun ci tile fila i bɛ k'a mɛn dɔrɔn ne bɛ to k'a fɔ ni kana ka moto san ka di denmisɛnnin musomanw ma n'i y'a san ka di n'o ye la moto kan dɔrɔn o min tɛ foyi la u yɛrɛ farikolo bɛ to k'u yɛrɛ de filɛ u kɔfɛla miiri tɛ ɲɛfɛla miiri sotama bɛ k'a dɔw fura ko na sini fɛn de fu de ma ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ u ka kalan min ka ban moto kan sotama bɛ tugu wari ɲini na olu b'o ye maa la u ka wari ɲini na moto sama di min ma ni mobili y'a kun ci i de y'a faga i de y'a faga a salen mɛ juru min fɔra denmisɛnw ye fatɔ ye n'anw bɛ mobili kɔnɔ sisan n'an bɛ jalaja yɔrɔw ni fɛnw na dɔw bɛ don an ka mobili yɔrɔ fabi dɔw b'i de jalaja n'anw ko mobili ye e ɲɔgɔn caman yɔrɔ kari ka a dɔw bolo kari f'u y'u tigɛ sen tigɛ ka bɔ yen ka bere d'u ma ko ca ka ni kutu ka di den dɔ misi kila musoman wala y'a de faga ma olu de bɛ fa ka dɔyɔrɔ yira olu de bɛ cɛ ka dɔyɔrɔ yira den ani muso olu de bɛ adamaden ka dɔyɔrɔ yira bon ni nana ka na baara kɛ muso ye an bɔra yan ka kisira kɔni muso olu bɛ hɛrɛ dan bɛɛ lajɛlen na baara ɲini caman b'u bolo foyi bɛ ne yɛrɛ bɛ basi yɛlɛkɛ n'i y'a yɛlɛkɛ ne yɛrɛ b'a fi foyi t'i bolo b'a ye mana fɔ sa musow fitinɛ la yɔrɔ ni fitinɛ bonyana ka fitinɛ bonya kuma de ka jugu i ma ala gɔrɔ kɛ ma walaqad na'lam annaka yabudu fadluka bima yaqulun i ma dɛmɛ adamaden fitinɛ minnu t'u kɔrɔ musow ma don sinɔ ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan hali dɛ an ka mura ye sani cɛ bɛna cɛ yɔrɔ min e yɛrɛ misiri la a bɛ mun na ala ka diinɛ a bɛ mun na ka sariya fɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw bila ka jihadi labɛn a bɛ misiri kɔnɔ o de ye mɔgɔ mɛsiri kira kama ala dun bi ala kira bila kiraya la n'ala ma fara a kan joona n'a ko ten ko n'i ma fara a kan ko bɛ fa don la kira la sisan n'a ma fara kira kan n'a fara a kan anw fɛ i bɛ caman bɛ bɔ fɛ i bɛ o ni den dan wallahi musow ka kuma n'u ka kirikara de y'a sɔrɔ a tigilama ma a ko n'i ma fara n ka kira kan sisan aw ka kuma n'u bɛ ɲɔgɔn ye ka a fɔlɔ kɛra ko bonyani a ko wa idha sarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa adharahu Allahu alayhi ayi muso a ko e ka wagati ko suma mɛ i ma ye gundo kuma dɔ fɔ a muso dɔ ye gundo kuma mana kɛ n'i ye sara de b'o dɔn a ye min fɔ an bɛ dɔw kɔnɔna na ko minnu gundo kuma f'i ye kana to maa k'a dɔn dɛ a dan fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka dan fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ bɔra ale tile tora ale kɔrɔtɔra kɛlɛ bɔli kɔrɔ muso u ka bɛn mɛnna la hawla wala quwwata kɛlɛ bɔra dɔrɔn ale k'o kɔngɔ ayi ko kɔngɔn ko de b'o ni ɲɔgɔn cɛ a ko denmisɛnniya f'i ye ɲɛnɛ in bɛɛ o ko i ka hɛrɛ fɔ ne dɛ u ye tɛgɛ fila gosi ɲɔgɔn na ka yɛlɛ o tuma ko n bɛ tunu min ya wallahi cɛ ni muso a bɛɛ kelen o min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma amma maa kelen b'a la ko kira b'o la bɛɛ b'o la bɛɛ bɛ nin kelen kɔnɔ kafiri n'a muso cɛw silamɛkɛ n'a muso cɛw mumin n'a muso cɛw i y'a faamu gɛlɛya n'a muso cɛw min b'u cɛ ala de y'a dilan ka bila maa si t'o dɔn ala kɔ ha nin fɔlen ale y'o kɛ dɔrɔn sɛ ne de y'o ɲuman fɔ a ko i ye kuma min fɔ karisa ye k'a y'a fɔ dɛ ayiwa k'a y'a fɔ a ye muso wele ka na a karisa ne ye fɛn min fɔ ne m'a fɔ n ko bondo di kana fɛn fɔ maa ye ne mɛnna jeli y'a fɔ ne m'a fɔ fiyewu ne taara u bɛ sɔ ji tɔ di ayiwa ko arafa ba'dahu ala bɛ kuma dɔn dɛ arafa ba'dahu ala ye si da k'a la kuma in dɔ ala ye muso la dɔnniya o la ala kɛra ala kɛra bi muso
la dɔɔniya kuma ni nafiya kɛ cogo min m'a dɔn e ma ko ko bɔ kɛra o dɔrɔn fɔ ten wa a yɛrɛ b'an baadi ayi kana sɔn k'a tɔ ɲɛfɔ ayi ma kun parce que ale ala ye kelen fɔ a ye o bɛ bɔ fɔ bɛɛ ye kana mɔgɔ lebu ko la k'a jɔlen to k'a malo n'i y'o kɛ i tɛ sa fɔ ala k'i malo jugu kana malo kɛnɛ kan malo min na fo k'a to taa yɔrɔ taa kan'o kɛ n'a ko k'a bɛ kana gɛlɛya i bɛ dɔ fɔ n'a hakili jigin n'a ye kana gɛlɛya k'o kɔsɔn i b'a tɔ ɲɛfɔ parce que n'a kana gɛlɛya kɛ kana lebu ala kɛra yakiti a ye dɔ fɔ wa a arada an baadi a ye kɔdi a ma sɔn ka dɔ fɔ n'an don a ye min fɔ an b'o fɔ n b'a dɔ fɔ dɔw ye min fɔ an b'o fɔ dɔ fana dɔ fɔ ka muso lamalo ni jɔlen don n jɔlen kɛ ayiwa nin kelen ko sabatira sa ko sabatilen ala ka a ko jiri nin fi a ko nabba'ani al-alimul khabir sigi masa min bɛ fɛn bɛɛ dɔn masa min ye dugulen bɛɛ fɛ yen bɛɛ sigi mɔgɔ mɔgɔ bɛ yɔrɔ ala ye dugulen fɛ yen fɛn fɛn dugulen b'i bolo cɛ dɔw bɛ yen fɛn min dugulen b'a a muso in na o b'a bolo ala ko k'ale b'a yɔrɔ dɔn a b'a kalama o de ye a kabiru ye sigi ala yɛrɛ sɔrɔ kira ma fɛn min bɛ patɔrɔn yɛrɛ tun b'a sa a ko in tɛ tuuba ila Allah faqad sagat qulubukum n'aw sɔnna ka tuubi ka taa ala ma a ye min kɛ na mɔgɔ k'a dɔn ko n'aw tuubira aw fila kɔni dusukun ye min fɔ ani ɲɔgɔn cɛ o ye min n'aw la o yi ta zahara ali n'a ko k'a bɛ ɲɔgɔn jama ko a kan sa o y'a dima bin ta cogo ye maa dɔw bɛ yen kuma ko min ka mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni y'o yɛrɛ ka sigi ka k'i bɛna kuma ni ɲɔgɔn cɛ e ɲɛna i b'a ye komi kuma banna nka se bɔli o bɛ ɲɔgɔn cɛ an n'a bila tan dɛ an n'a bila tan o yi ta zahara ali dɔw fila ye dɛmɛ sira ala kɛra kama ayi ma la i k'a dɔn ala i ye mɔw la ايوه والوجه والمولى وجهه ايوه وصالح منه ايوه والملائكه بعد ذلك يسيرون ايوه على كلاب من بغاي جميل يا من بغاي من ما يا من بغاي اكتب نقول ملكه بي على كلاب من بغاي على المفروض الله اكبر سكي كما سير ربه يطلق كل ما يبدل ازواجا shirika da musulman ne da bayan alakuta na muzo da sire kana mina tuyi abla ala bin mandi masau da wala gare ni bara la kare sanin bi ai ko ba ta din kama iba a ce sai ma ka ga kafira ko ki ba to addini ma to addini ma ya to muso da ke kama Allahu akbar ya to muso da ke kama ibada asira bi da Allah ko ni abla ibba aseba ya yi baddila wazi wajen khairan min kunna ala bin musuddan min gafsa nauye min da falaka musuye o min so wobe bandin da ne kuma kale da suratul ahzab kuna ya ayyuhan nabiy qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna mata'ikuna wa sabiquna jami'a ay nomma abin musuye la so awu ko be ne ni ne ke bala ni masri ni maguba wani ke bala aina nga dusuman fe ndawma ka awlabla anga fara nyona ni ni kan nem so do nyombe na lan fa yi e mislata dabla abin no tabla dan zero ha kama wa si muso ilgam zo mai ala da fara ala kada ka ko bi siga tiya bulu ya famiya ni gara madina bi amma jama'a ai mu tawo mu da ku madina mu amma ni ba ku kelin pedro da ku ba ku o khadija ta yi o da ala fe katba afana baka ada ala kira fe katba afana baka o mu ko dilla sir da ku bulu o da aka wardi ala kira ma mun yabo ni ta ku laro ne madina saboda fen fatura ni ko fatule ai saboda musu ko bala mata mun ce ni musu furu ka ba ni musu do wari do ni sai do furu jori ka bla no de kana ta do ala gashi la ai saboda tuta saboda yallo amma aishta fi misra sibin da madama sai ni fe ka ba ala kana fito da mani ke
Aisha da ka so ka ya fafaye fa ko kuma blakana fa ya Aisha da blakana la kira sere ka fa ki wala da yana chordo ga dum so wele kan tamari non ba ka so ko tu wele ga mun kan shuwal mun faizo kuna ka Aisha wala ko ta min ne barka Muhammad Rasulullah ma ko ni fa mu fa ka fle ale ila to abale ina ko ale tamaro ne ya dilla ko kamna tamaro mi ya ko de da ko ale de ila to do annan la fo di ala kira ya lamne adona min da amma ba ko ba ni ko ben for ya gafle ala kira mishwari ta ba bo tamaro da ko ni jagai ka ale da flasa le nan bi filimi ma kuna bin ma ko a bi a shi da samulon bila ba sa sai Aisha afu amana nuru ko so be kira fili ko ne o ko so hini ni bala kira anna ala ko ma ko ya ayu annabi kullu ya ayu annabi إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا من يزور بقول بياده أفيه كان فيه فرعرك ولا يسرق كان شو منك شو منك ما فعله على كذا قابل تبارك ماي هين لو كيجي خلات لا أكون مانس ليولا إما مكان فلوس ليولا إذا أنتوا في فلوس لا يجوا أكون بس ده بقى لا شو منك نتشيء بخيل بيه أبي وارد من بي كنا سمع تدور بين تابو ما بسوي دو أيوة أكون يمشي وارد من بي أتدور بين تابو ما تدور بورتمان ده لا كفر كدور تكناس بولا أيوة على كذا بو كل فنا أدوا كذا يومي فما بدأوا أكون تابوي أو تشيلنا هذه شيء ما أكفر من دلنتو kabo ta ka yi muso ni bindo ni fente ara to shwani che be ada ba kama shwani ni na so ya da hirizila o de shwani hirizila ni ya da kesu kono wala kofur kono ni kesu dale wala kofur dale idan ni to shwani ni da na kedaga o de shwani ai yi min bo ha bo ga bu ni mari ya bi ni min bo shi de shwani sai gasa wani zo da ba nai ko muso ni cheshwe muso bisi ni cheshwe ni bada muso kele ga ni cheshwe muso bisi ni muso bisi ni dana japata wa cheda ni la fa ni ko bana da wala munafiki ya mata bwana ni dana jamba parce que ayi la kali islam ya dana muso ko ya abin da ni yoro abin da kala yoro la in bala na sabka da kafu fi Allahu akbar e da le mbala ayo jamba ni wode ala toro ni se wala ni dunia wani ma aiwa akijo akwai ni da yala horo muso ya da jare yake wa in gudi yana gara tu duniya ya tu duniya aso be kafiro wani fa horo muso ko jami'a de ko kuma da ge amma shi da ne a duk sai ma fa min ba ku kai ku ne ga yau kun fara ala kala kabiri kana kala so baba ba ni tun gudu za ka tare ayi ni tallar fili gumma a sura mai sabbi abubakar ya kuma ko ale bai da alima ado ne ya go za ka baba ma ko obi chalo musu che musu ko le musu bi ma doni ka se bi musu ma an ko ya bi ma abara musu da gariye ni bo musu da gariye Allahu akbar bo on tay marajo on tay sukoro koloni sukoro koloni bi takata ne ga tari bura ko mo tay bura mo to dambi abana mus fabo kay bi ma to abana Allahu akbar ايوه ama hayya ne ama hayya fatiye sai da jama'a amma bi maka da ne ya fusi ne madina alif birjana nasa ma afa Allah wa la rasulihi
ايوه كما وجبتم عليه من خير الملائكه ولكن الله يثبت رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير وما افاء الله على رسوله من اهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل يقول من انا كده بعد سكولا ابا جف ولا بالمداي ها يوري ماما انا تقولي يهودي ألم ينامنا الجليل سابا كبير نعرفنا بقى كل سطور من الجودة بيها سامي الجريمة كلايزة ألا كده وقت دادمني أنا ترى كده كتاج ويريد بني أي جايين يفهمني وقال أنا سابا دبي وجه يريدو بس يهديه في باترون دينو وساعد كده متسمنا أقول لك كده يريد كسبنا أكيد هذا جريمة مو كسبي يجوري يهودي كل يبادلوا لما ماشي يرتع ايوه يلا انظروا اما فوق يفهم ماما كتلك سيدنا من كو تشريه الان انا بيقولوا لي ما جاي يقول لك لا بيقولوا لي يقولون جلاي فاطمه ايوه يا مامي يقول لي مامي تكون كنا تاجوا سكي سلام يا أخوتي بي الله أكبر أنا كذا يفرق مسجد كنا يا يبرم أنا بكيكاب بلاك أفروسيسا يرمتاك تفروسني كذا ما ولي ما تكاك تفربي ماي ويا أنا كذا كلين وده اللي ما أنا كذا كلين بيبرم أنا وده هي فرمسو زمان كلام بيجو يكيه دور نابلا كذا بس أنا كذا زي ينبغي كذا إيش يقول كذا أقول إنك كذا ربنا لا إذا دورنا كلا يجوريسا مفعلك أمسوكا مفعل الدنيا فاتورك كومانتون تو سكي توفى رسول الله عن 9 نسوة إليهن تعزى المكرمات وتنصب سكي يوجد سكتا كتافوري يا فامي يجمع يفرو لا في مدينة دي يجدي هجرة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ايش الله هذا ايوه وسوف هو جدو نشعر اما الدم بان السنين كفو الصم 10 من سنتين ما كانت السنة واحدة منها الا ك10 سنوات سنتين السنتين بكل سنتين مدينة سنتين السنتين ده ibaje da kuma santantan na balawni kalawni jihadi min ma'akum Allahu akbar فالعشر سنين سنتان كانت وكأنها 100 سنة سنتين بكم سنة كمدي أنا كده سنتان من يوم سنة كمتان من يكون إلى نعم سنتين الله أكبر أو تزيد وما كتنوا إليه وذلك قدمنا لما تم فيها من جلائل الأعمال لما كان قصة ما فيها من دفرة من جلائل الأعمال بارب من كراب ايوه وما تخللها من أذائم الأمور كوب يا تشير نانا كاكو الزيان بيندو ايوه والله الله نسأل أما يقولي أن يرزقنا على ما نقدر زيارة البكاء كشيلا إن ذكر ما فين لك لتبنا لا يبكى مكان كشي منها فين وصل وأن يرزقنا الفرح مثل ما أماني على فين كان يسود أن درزيا يسود جافنا أيوة إن ذكر ما فين كسمة ما يفرح مكان ما يسود جاني فين أفعل بعض وين يكشكوي ألا كان أمد أنا كشي بس كلا كشرا سابو كشرا بقول لك مسجد كوي ألا كان درزيا مسجد مسجد سلو بنيزلا يتنو الناس من نافيلا سكي مني أبني سجنا مني نونك هذا سوري سكي كذي مني بكشنا مني نونك تورا سوري أيوة منافقين اللي سمعني وقت بيه ها اللي مسجلينه مثل مو تورانيه الله أكبر ترى مثل مو سودرو رجعي بداي أقول إنهم مسسكم إنتم مسسكم أيوة حسناتهم تسؤهم
silamɛ n'a hɛrɛ y'aw sɔrɔ o bɛ bɛn o la wa i dusu kun sayyi'atu ni juguya y'aw sɔrɔ yafrahu biha o bɛ nisɔndiya n'o ye parce que فيكون ذلك n'o kɛra o bɛ kɛ sa شاهد حبنا o b'a yira k'a fɔ ja kanu min b'an na ka ɲɛsin ala kɛra ma o bɛ kɛ seere ye وآية إيماننا n'o kɛra nin b'a yira k'a fɔ limaniya min b'an na kabako don أيوة وأولياء إسلامنا nin b'a yira k'a fɔ silamɛya min b'an na nin ye adresse ye لربنا an ma ye وإحساننا a n'an ka ɲumanya في ديننا an ka diinɛ kɔnɔ الله أكبر فهيا بنا ayi ban ka taa نعيش بأرواحنا an ka balo naani وإن لم نعيش بأبداننا hali n'an farikolo ma n'an ka balo n'o ye fɛn minnu ka kɛra sɔrɔ an ni ka faru ka o la hali n'an farikolo ma taa kɛnɛ kan الله أكبر لطول الأهد parce que sisan ni a kɛra wagati min wagati ka jan san ba kelen san kɛmɛ naani san mugan ani wɔɔrɔ a wagati ka jan mɛ fɛn jumɛn bɛ se ka dɔ ye masa ka fara kira kan ni dɔrɔn n'o bɛ se ka dɔ ka farikolo tɛ bilen parce que e bɛ la min na sisan an sa n'a bɔ ni kira cɛ la sɛgɛn fali min bɛnna wagati min nila in ka dɔw min bɛnna wagati min o ye gɛlɛya min sɔrɔ anw tun t'o dɔn ni m'a dɔn k'anw bɛna wagati min na sisan ko nin ɲɔgɔnna lafiya bɛ sɔrɔ ni m'a dɔn ko nin ɲɔgɔn wagati bɛna ko nin ɲɔgɔn lafiya bɛ sɔrɔ o tun bɛ baki san ni tigɛ de ye u bɛ sukaro min du kilo fila u bɛ taa ni tigɛ de ye ka taa san u bɛ taa bulu min san k'a di sɔgɔma i ni tigɛ de bɛ taa ni tigɛ t'i bolo a tɛ feere i ma bulu tubabu fɛ o wagati tɛmɛna ni maa y'o lagare sababu ko nin ye ce sont des histoires a ma k'i na anw y'a kɛ tigɛ de bɛ d'a ma an bɛ taa bulu san walima an bɛ taa sukaro san denmisɛnw denmisɛn n'o de wolola bɛn kɔnɔ ka na se an bɛ wagati min na 20 30 40 o san 20 40 ka taa 45 la ka na 48 la sani jɛri banni cɛ ni san 28 o kɔnɔ olu bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ y'u ɲɛ la fɛn bɛɛ i bɛ fɛn bɛɛ dɔn وفضل ما بيننا ani fɛn sɛmɛndiya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ وبينهم ani sahabaw cɛ إذ هم bari sahabaw كواكب olu ye donlenw de ye مشرقة minnu kɛlen minnu ye yiri dɔ maaw ye في السماء sangolo la تنور الأرض olu de bɛ dugukolo nɔrɔ لأهلها dugukolo dugukolo bolo وأما نحن amma anw فإنا ضعيف السرى والسلام jɔn min b'a lase sangolo la o juru lafilen don الله أكبر sahabaw ka juru ye sangolo sɔrɔ ka yɛlɛ ma mɔgɔw ye olu lafilen don ni ɲɛte الله أكبر ne bɛ ɲɛte وذلك o bɛ ka da mun kan فلله ala ka sɔmɔntiya don o de ye sahabaw fisaya n'an ye ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء n'a maa min y'a jaabi o d'i ma الحبيب بقباء basa ala kɛra nana se أيوة ni an bɔra ni ma ba de ka wɛrɛ fɛn minnu kɛra kɔɔri ye أيوة kira bɛna jigin kuba أيوة an bɛna don o de la sisan إنه قبل وصوله صلى الله عليه وسلم ala ma kisi nɛma jira ma إلى قباء a taa kuba وهي a y'a sɔrɔ kuba داحية من بواه المدينة kɔnɔ sa quartier dɔ don o de Madina quartier la أيوة kaba ye quartier dɔ de ye على 3 أميال ani Madina yɛrɛ kilo 3 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ كان رجال cɛw kɛra من الأنصار lansari ni Madina sigibagaw ye أيوة olu bɛ ka u bɛna olu sɛmɛntiya sɔrɔ u wulila ka taa ala kira sɔrɔ mana ka limaniya n'a ye u ka du labɛn k'a kana a nalen ni maa minnu nana o ye kira minɛ a nɔfɛmɔgɔw fisaya minnu ye o de ye lansariw ye n ka cɛ ni cɛtigɛ 100 ye e t'olu ta bɔ ni cɛtigɛ 100 ye i mana fɛn o fɛn kɛ ka surunya olu ka usuluni sari la u ka usuluni sari i tɛ surunya la n b'i fɛ foyi t'o bɔ n b'i fɛ cogo ka ca n b'i fɛ min na dɔrɔn o ye kɛlɛ ye n b'i fɛ ka fara min b'i bolo fɛn kan fila n b'i fɛ ka fara min b'i bolo fɛn ni kɛlɛ kan sama
abawon da fara kasoro ji soro Allahu akbar lamma balaghahum tuma ba min nan na fo madina tawle aywa khurujahu sallallahu alaihi wasallam ko na man wara min makkah إذا سموا صبحا akara dumu ne fajiri sani خرجوا wodo إلى ظاهر المدينة ta madina soko fay إلى هرة الجنوبية yodo bi quartier boye ما ينفع بلاها بتاعي أيوة ينتظرون الطلوع على الرسول صلى الله عليه وسلم بدأ مهرانية كده كدوني كتلي من فانكلي ميتوه ناكل بيرو كسكاي أيوة فلا يبرحون بتقولي كبوس يلا ينتظرون وبعد كلام مكرو حتى لم يبقى زل يتذللون به من هذه الشمس مثل دار يريد كذا يسمع تبلي هنا بس يسمع ايوه بس يسوت ما دي يسمع بس يربو ايوه مطمع لو يسمع واسو يدسرا تشلو ولا مدي يتبع ايوه دولار ايوه ولما كان يوم الذي وصل فيه يوم كلاب السن مدينة الدول كانوا سبب وراء قد خرجوا وراء كعادتهم كلا دكرو وما إن عادوا إلى بيوتهم مثلا يكون سوق سو لارتفاع النهار وإن إبان الظلال إلا وسائهم فكاسو كل بقى بدبي يسير بأعلى سنة يا بني قيلة باكو بني قيلة من مدينة مساكين بتوعي يا بني قيلة الدين هذا جدكم هذا من طفلة قد جاء أنا جدي يا رب كان من فيني أيوة جدي الموكي جدي أدم الدين جيجالية هذا من فيني طفلة أيوة وكان سائه ما من كل ركن فوق رجلا جلو من اليهود يهوديادو أبتدي الله تعالى بأتري أباك كقول سيء النوم نجو أجزيل الرئيسكي من على تاتو يلا زدام مولود نسيء أنا مقول تكلمة يقول أرجو بني نسا أيوة هو بتا مولود بتا هذا الذي يجي وفي بدم ومين جاء أبا ينزل بدم أنا بدم ما نجيب بس كده من بعده إذا فوز من الله قد علم ما ياسو يوجد يندون بخروجهم كفو يوجد مدمجو كمبورا كلا بجونا يوم بالله انتظارا بك مهما نيجا يقودون الرسول على كلام عليه وما إن سمعوا الصراخ سبب من المدينة كل كلمة حتى خرجوا وراء أيوة وإذا برسول الله جاء على طريق البيت مع صاحبه ناجل من جاب البقر بن يوم مستجمل بظل النخلة كلاس كم جميل يتمرون سلب السماج كرو يتمرون سما كرو وأكثرهم آخر من دقة جامع لم يكن قدر النبي صلى الله عليه وسلم وكان أبو بكر سيدنا بكر جرى في سن رسول الله أسرع على كرش بشي منا سيدنا بكر مولا أيوة وركبهم الناس مي لا يلا يسلمون عليهما مولد كان يفو وما يعرفون رسول صلى الله عليه وسلم تعالى كلام دو من أبو بكر أبو بكر كرايوا أيوة كلام يا أبو بكر يوا بكر فوقو حتى زال ذل فاسمان باسمان أولي رسول الله اسمان لك أبو كلام فأقام أبو بكر سيدنا بكر أقول لك يجو فأذله كان اسمان على كلام لا كل برداء لا بسمع بيقول لي بيقولي اسمع بالمنا مسكين يا رجل الله يرضى عنك فين يعني على سنه ثلاثه انا اتوقع انت قال سيني امنا بابني اما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء بنزون هاي جبابو جرم زي جبابو بنزون هاي جبابو على هذا مفروض والسلام عليكم ورحمه الله تبارك وتعالى.